Bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan ka foli lase aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka tila ka ɲina fɛ jan a ka cari kosɛbɛ n'o de ka partager kunnafoniw na min minɛ lasa balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ ka ladɔnniya k'a fɔ min y'an karamɔgɔ Usman Sherif Madani Haidara ka sanga ni a buramuso Jamila Jalo ale ka nali ka bɔ Burkina jamana kan an karamɔgɔ Usman Sherif Madani Haidara a ye min fɔ o kɔnɔ kunnafoni min na ɲɛfɔli kɛ a la k'a ladɔnniya k'a fɔ minisiri Madina Sisoko sibiridenw ale ni denmisɛnw u jɛra ka masala a ka minisiriso la kunnafoni min na ɲɛfɔli kɛ a la k'a ladɔnniya k'a fɔ sɛnɛkɛla funankɛnaw olu ka tɔnba o min bɛ Segukaw fɛ yen o ye lajɛrɛ kɛ kunnafoni min na ɲɛfɔli kɛ a la k'a ladɔnniya k'a fɔ Kayikaw fɛ yen min ye Kayi sugu munumunu salo kɛra ye Kayi sugu bɛ dako min kan ɲɛfɔli bɛna kɛ ninnu kan ninnu ye kunnafoni minnu bɛna lasaw ma Kanta Media jasiraw kan aw bisimila. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔ Usman Sherif Madani Haidara a buramuso kura n'o ye Madamu Haidara Jamila Jalo kunungo ale kɔni sera Bamakɔ yan a kɛnɛ kan ye Bankɔni na karamɔgɔ Usman Sherif Madani Haidara ale ye ɲɛfɔli kɛ furu in nana cogo min na an ka jɛ ka lajɛli kɛ ni ka lamɛnni kɛ muso ko in Ala ko de an b'a ɲini an karamɔgɔw fɛ fana u ka dugawu kɛ Ala ka sabati ten ninnu a n'a bamuso nana yan u fa ka yamaru la an ye ɲɔgɔn ye nin saro kelen de kɔnɔ bamuso y'a yira n'u u fa ka jɛ ye den ko a bɛ Sherifu fɛ a b'a kanu fana ka furu Sherifu ma an b'a diyara n ye an ko mɛ u ka segin fɔlɔ an b'a lajɛ ka a baw ɲininka alors ni a baw sigira an kumana baw ka jɛn dira k'a fɔ mɔgɔ min ko ne bɛna Ala ko sira kan o tigi man ka rejeter o kan ka minɛ ni bolo fila de u bɛnn'o kan an y'o ci fana se somɔgɔw ma an yɛrɛ ka jɛkulu n'o ye Jamiyat Ansarudinil Islamiyya ye min b'a bɛɛ ɲɛmɔgɔya la bi jamana 40 kɔnɔ o ye Surakata Salamata de ye ale de kumana sisan comme ale fana ye Burkinabe de ye an ye ko ɲɛ kalifa ale ma alors ko in kɛra bonɲɛw kɔnɔ
fo ka n'an sigi nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ an balimaw ye an karamɔgɔw ko ni Ala sɔnna a ye fɛn min di an ma an b'a minɛ n'an bolo fila ye an b'a minɛ n'an bolo fila ye mais a furula garibudi de kɔnɔ a ma furu waritigi fɛ yen a ma furu setigi fɛ yen a furula garibudu de kɔnɔ alors n'an ye basijala sɔrɔ don min na an b'o dun ɲɔgɔn fɛ ni tiga b'an bolo don min na an b'o ɲini ɲɔgɔn fɛ fo a ka fɔlɔ k'a dɔn k'a nana garibuw de ka so a nana garibuw de ka so garibu minnu fana kafa tɛ yen yaada tɛ yen baarakɛ saralakɔrɔ denw don Bamakɔ yan an ye doniw da sara la ka mɔgɔw ka foro siyɛn sara la a nana olu de ka so a bisimila a ye diinɛ min kanu an b'a ɲini Ala fɛ ale ni anw Ala k'an kɛ a kɛbaga ɲuman ye Ala k'an kɛ a kɛbaga ɲuman ye nka an hakili sigira parce que an karamɔgɔ minnu dara kan an b'a dɔn u bɛ dugawu min kɛ Ala t'a bi hali bi koɲɛ in an b'a bɛɛ kalifa olu de ma u ka dugawu kɛ ko bɛ se ka sabati ka an kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔn ye an b'o o dugawu ɲini fɛ don o don n bɛ tila kɔ tuguni ka mikoro segin u ma olu de ka dugawu kɛ an bɛɛ ye ni Ala sɔnna chaque salle ka sɔrɔ an ka dɔgɔ an gɛrɛla la an sigira siɲɛ caman yɔrɔ caman ka na se a denkɛ baara min banna kɔsa in na an ka ko o ko la n'a fɔra ye baara bɛ na nin so in kɔnɔ yan an bɛ cɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ alors saya de y'an fara mana den bɔra ka so a nana ka so a bisimila an ma lɔdɔniya k'a fɔ minisiri Madina Sisoko ale min ka minisiri ɲɛsinnen bɛ sirabaw ani taa ni ka segin ma sibirido ani funangelnakaw o ye ɲɔgɔn ye a ka ministère la ni ka baro sigi kɛ siraba ale taa ni ka seginw kan minisiri Madina Sisoko ye min fɔ olu filɛ nin ye fasoden ɲumanya ladamu kalanso sigiko 4 hokumu kɔnɔ bolifɛnko ni jamana baaralaw minisiri Danbele Madina Sisoko de kɛra minisiri ye nin sibiri sɔgɔma ka na masala ni denmisɛnw ye a ka minisiriso baaraw kan k'a daminɛ sirako cogoya la ka na bolifɛnw na denmisɛnw ka ɲiningaliw sera nin bɛɛ ma jaabi jɔnjɔn sɔrɔla ɲiningali minnu na ka di minisiri Madina fɛ n'i y'a mɛn siraba sifinw de ye siraba matarafabaw ye kosɛbɛ hali siraba ka kasara minnu bɛ yen n'i y'a ta sigiyɔrɔma 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 70 ni kɔ o ye sifinnakaw ye an ye hakilina falen kɛ an ka sirabako minnu bɛ yen n'u ɲɛ b'a la dɔw bɛ yen nɔ olu ti a cogo la ten u ye ɲininkaliw kɛ minnu y'a kɛ u t'a cogo la an y'o ɲininkaliw jaabiw d'u ma u ko k'u y'a mɛn n'an ko n'u bɔra yan u ka ɲɛ anw ma u ka kɛ an ka kuma laselaw tɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ minnu fɔra yan k'a bɛɛ sɛbɛn ka taa n'a bɛɛ ka tila ka taa kɔmasegi kɛ tɔɲɔgɔnw ye bolifɛnko ni jamana baaralaw minisiriso ka baaraw ɲɛfɔli kɛrɛfɛ laɲini ye faso kanu min ye kalanbulon nin kɔnɔ minisiri Danbele Madina Sisoko ye denmisɛnw lafaamuya o siraw fɛ denmisɛnw tɔgɔla minisiri kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛtaga baaraw bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na ni fanga ye denmisɛnnakaw fɛ denmisɛn o tɛgɛ kogo ɲuman o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni ni denmisɛnw sera k'a kɛ k'a ɲɛ k'a fɔ k'a ɲɛ an y'a f'u ɲɛna k'a kɛ jamanaden ye ka u nin di jamana ma ka baara kɛ dugu kuntanko k'olu bila ɲɛnaminimafɛnw k'olu bila fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ dankari u ka kɛnɛya la k'o bila k'u ɲɛsin jamana ma ka jamana dilan an ka jamana bɛ ɲɛ an y'o damakasi kɛ u yɛrɛ ko k'u y'a faamu u yɛrɛ ye kalen ka dɔnkili da ko ni Ala sɔnna a ma n'olu bɔra nin kɛnɛ in kan ka s'u ka so olu bɛ kɛ jamanaden hakika ye olu bɛ kɛ jamana dilanla ye Mali denmisɛnw ka fara Burkina Faso ni Niger taw kan ɲiningaliw damakɛɲɛna bɛɛ lajɛlen na AES sigi hokumu kɔnɔ ɲiningaliw yɛrɛ kɛra minnu bɛ Mali, Burkina ni Niger cɛsira taama nɔgɔyaw ko fɔ minisiri Danbele Madina Sisoko ye minnu jaabi ni sewa ye
sɛnɛkɛla denmisɛnw ka tɔn u ye lajɛrɛ kɛ segukaw fɛ lajɛrɛ min a bɛna kɛ sababu ye faamu ni ka di sɛnɛkɛla denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnna segukaw fɛ seerela min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Centre Gabriel Cissé lajɛkɛsoba kɔnɔ sɛnɛkɛla funanŋɛninw ka sigiba ɲɛnamayara ka kɛɲɛ ni juma ye juillet kalo tile 18 san 2025 ye min labɛnna sɛnɛkɛla funanŋɛninw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba fɛ min bɛ wele Fédération nationale des jeunes ruraux FENAGER. Sigi bɛ tali kɛ dakun min kan o de ye bɔda minnu b'an ye sɔrɔko ta fan fɛ ka kɛɲɛ ni sɛnɛ taabolo ɲumanw ye ani fɛɛrɛ minnu ka kan ka tigɛ walasa ka musakaw ɲini ka don funanŋɛninw ka sɛnɛko dafɛ. An ka bi sigi kɔni an kɔnɔnalen don kosɛbɛ parce que sigi kun tɛ foyi ye pour que denmisɛnninw min ka denmisɛnninw la former projet minnu bɛ Mali kɔnɔ k'u la former projet la parce que jeune baden bɛ yen min natɔ tout projet yɛrɛ bɛn'u ta kalama donc n'a bɛ kulu ye i bɛ taa sɔrɔ a bɛ se ka bɔ a bɛ ko kalama ɲɔgɔn bilasira cogo min na donc pour que sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na sɛgɛn ni bagan wɛrɛ. Mais ni sigi in dabɔlen don comment an bɛ se ka an ka sɛnɛfɛnw yɛlɛma cogo jumɛn ka bagaji ko ni engrais ko nɔgɔya la ka sanga ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye. An bɛ continuer ka denmisɛnninw kunnafoniya sɛnɛ cogoyaw kan ani comment an bɛ se k'u dɛmɛ u yɛrɛ bɛ se ka kɛ sɛnɛkɛla jolenw ye cogo jumɛn u bɛ baara minnu kɛ k'olu baaraw don ba la ani fana an bɛ sɛnɛfɛn minnu kɛ a bɛ an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se k'olu sɛnɛfɛn ninnu dun cogo min na yanni an ka balo minnu bɔ kɔfɛ k'olu ta donc an bɛ fɛ ka ba don an yɛrɛ ka kow la maintenant k'a lajɛ comment c'est à dire ni denmisɛnninw b'a dɔn k'a fɔ n'u ye sɛnɛ kɛ a bɛ san mɔgɔ si découragé ka mais n'u b'a dɔn n'u ye sɛnɛ kɛ a tɛ san u tɛna musaka sɔrɔ a la donc a b'u la découragé donc an bɛ fanga don kosɛbɛ sɛnɛ la ani sɛnɛ yɛrɛ fɛn minnu bɛ sɔrɔ la ani k'olu don ba la kosɛbɛ projet ni programme caman bɛ yen bi mun bɛ k'an dɛmɛ nin baara in na pour que nin baara in bɛ se ka sabati cogo minnu na n b'u bɛɛ fo u ka cɛsiri la n'u ka dɛmɛ la. Kɛnɛ in wasara ni maaba caman yeli ye i n'a fɔ Segu marabolo ɲɛmɔgɔ ka kankɔrɔsigi baara ni baaradege soba ɲɛmɔgɔ Segu yɛrɛmarakafo ka nɔnabila ka taa fara nin jɛkuluba in ɲɛmɔgɔw kan. Sifin minnu bɛ nin kɛnɛ kan a fanba bɛɛ ye diplôme batigiw de a fanba bɛ ye kalanbaw de kɛ nka n'a ta bɔ m'u bali ka dugukolo matarafa ka se k'u dayirimɛw ɲana n'an bɛ fɛ jamana in ka bɔ bɛɛ sɔnn'u ma an tɛ bɔ fiyewu ni dugukolo in mun la o ɲɛnɛmani tɛ a ɲɛnɛmani tɛ kɛ foyi ye a kɛla sɛnɛ ye sa a kɛla mɔni ye sa a kɛla bagan mara a kɛla bagan gɛn sa ne hakili la o kana kɛ k'anw ta la ye. N b'a fɔ jeune u k'u cɛsiri parce que sɛnɛ a ka ɲi an ka jamana ma kosɛbɛ sɛnɛ de b'a to an bɛ balo sɛnɛ de b'a to an bɛ fɛn caman sɔrɔ fana ka baganw ni fɛn caman nafa caman bɔ dugukolo la donc n b'a ɲini denmisɛnninw nɔfɛ k'u timinanja hali bi u kana décourager c'est vrai que an bɛ gɛlɛya la mais gɛlɛya nin bɛna tɛmɛ. An bɛ taa Kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna Kayi sugu feerekɛlaw y'u hakilina di Kayi sugu a feere kɛcogow kan kɛrɛnkɛrɛnna Kayi geni ani Kayi nɛgɛkolon feerelaw olu y'u hakilina di Kayi sugu taabolo kan an ka jɛ ka lajɛli kɛ ka bɔ seereyaw la. Kɛrɛnkɛrɛnna Bamakɔ kow yɛrɛ n'olu nana Kayi olu bɛ fɔ ko fo ka Kayi geni de d'u ma an ka Kayi geni ye Kayi geni yɛrɛ a kasa ka di wa fɛ client caman b'an bolo minnu bɛ se ka caman san n'u nana u b'u tilen ka na n'a nana dɔw bɛ se ka kilo 10 san dɔw bɛ kilo 5 san da kelen t'a la quoi. Feere dɔw bɛ yen walasa u k'i nafa f'i k'a kanu ani k'a ɲɛɲini k'a dɔn. Ne bɛ nin na a bɛ san 30 ani kɔ bɔ alhamdulilayi ni mɔdenw ni denw don n ye du jɔ a rɔ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ nɛgɛkolo in na u b'a fɔ nɛgɛkolontigiw ka yɔrɔ nɛgɛkolontigiw o ye anw de ye nin de bɛ wele ko quincaillerie locale o y'a to ka nama ye local an yɛrɛ bɛ fɛn minnu dilan a bɛ se ka kɛ nɛgɛ ye a bɛ se ka kɛ yiri ye a bɛ se ka kɛ bɔgɔ ye o de wele ko quincaillerie locale fɛn min bɛ dilan anw yɛrɛ fɛ yan anw ka minɛnw ye olu de ye quincaillerie industrielle o tɛ nin na o ye tubabu bɛ mɛn dilan ka na mais anw y'an wasa don nin de la anw yɛrɛ ka dilan ni fɛnw a bɛ dilan yan a bɛ dilan Bamakɔ yɔrɔ yɔrɔ Mali la nin fɛn bɛ dilan a kun valeur dɔnnen tɛ mais an y'a ye bi an ka baarakɛla ninnu u bɛ nin fɛn ninnu bɛɛ copier ka bɔ tubabu de bolo tubabu ye fɛn fɛn dilan bi anw ka mɔgɔw bɛ se ka dilan ka bamayɛlɛma ka kɛ an ta ye quincaillerie locale a sɔngɔ ka nɔgɔn a feere bon anw yɛrɛ min b'a feere n'i ye jateminɛ kɛ tɔnɔ min bɛ nin na bi tɔnɔ min bɛ anw ka minɛn na a tɛ jago kɛ foyi si la sugu kɔnɔ bi partout au Mali parce que n'i ye 100 000 don minɛn o minɛn na bi
a ka gɛlɛ ka 20 sɔrɔ a la ni anw ye 100 don a la i kolonyala cogo cogo bɛɛ b'a 150 sɔrɔ siga fosi t'o la donc an bɛ yankan ka waso ni o ye nafa min b'a la a tɛ fɛrɛfɛn si la an bɛ don min ko bi. An caga kulomajɔ la nin bɛ dansigi kɛ bi don kibaru la min labɛnna Kanta Media ɲɛmaaso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ foli lase aw ma k'aw ɲin'a fɛ diɲɛ k'aw cari kosɛbɛ n'o de ka partager an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu.